ko ni nyammi nyininka ko shiramugu munun be shiramugu muga ko be akiri be chogodi silamiya sariyala amuguni na duniya haramude wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith doni ke bawu ya haramu do o yoro de la kiden ci kunye de fen munu nye fen da mulai fen senema ya kula daga nye fen mu fenye fen yugu to ya ka haramu ya ngoro shira mugu ni mugo me nya do atta kono nyigina na ya tuinya na ni alama farika be fono donc fen yugu to do haramu do atebe silamiya sarela mugo ka muga ka to rukuni to ndingira rukuna ese daga jamana do o konni mugo min be kumbele minala ibe shika do kewa aw kumbele minala ibe shika do ke ciden tumbe na ya kumbele mina subhana rabbil azim subhul qudus rabbul malaikatu rum subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli ciden tumbe nunu fo ka gurukula me akobali kera qur'ana de kana kala ikumbele minato ikana qur'ana kala isujudito men niye qur'ana aya min kala isujudute ni duawunga niyade bashitika ate komi ye qur'ana kala sujudula senganan tumbe ese jengaruno tamami senganan tumbe ngaruna o koyala minye bolo kala obeta ya mamula wa tayammamu nongo kote tayammamula atayammum lili waje wali kafai timamu imamu na Bukhari tayammamu bonda do ako tayammumu abe kenyeda de la ane tege farafula aye Ammaru ka hadisanati Ammaru ko dondola allen Umarul Khattab tara tama do de la janaba ya de so jita le bolo bo ale nyana ni ala ko ni mo min be tama yorola ni ma jisoro janaba vila fatayammamu shahidan tayyiba ale nyana jibi far koro fambe soro chogomi fo bogo fana cence fana ke far koro be soro chogo de la ale dara dugu kolo ka kulunkulu komi fali ba ke chogomi anale aya fo ciden ko ayi ako atumbi wasa ika dugu kolo gosini bolo fulayete ika ewa inyeda fulakete ikitege fara fulakete nin tumbi wasa donc tayammamu nyeda tege farafura tege kalate tayammamu la tege kalatala hadisan min nana ko tayammamu ye gosili fula de gosili folo ibi nyeda salonai gosili fulana ibi tege salonai kana nongona kasagi tege fula hadisi de fulo asahalente de hadisi de fulo tayammamu koni dugu kole gosisi nya kele inyeda o itege farafura bana Waalaikum salam. Moshi lani fardar do yala sunare. Yala mo moshi do wakiri betugo. Ko bombo shibirani farda do wa ube sunnado. Mo munumbu ka bombo shido ka kiri be chogode. Bombo shibilali e farda de wajibi de. Ni abe hadisa konoti ko bombo shibilali e sunnaye. Ni sarafu yenni foko bombo sibila sunnay ulu kambe de ciden ka tasira mi ka ke katuga ko wajibi do ulu kanto nu ko bombo sibila li sunnay o kante komide ni ba fo saliji sunna saliji faralare ni ye sunna ni ya ke be baraji soro ni ma ke fentila bombo sibila sunna ya la nyini toyede bombo sibila sunna ya la nyini re ciden ka tasira min batole wajibi abe komi ni anasi ko ni mogo ye bogotigi ni furo sunna do ikatile woron fulake alefe ani muso tote jola o ye sunna sugu menye wajibi de do aka hakke do wajibi ka ewa nu ko bombo sibila fana sunna ulla nyino yode ciden ka tasira do ni ciden ko walaikum bi sunnati ani ni ciden ko man raqiban sunnati falaysa minni ni mogo menye ne ka sunna bi iten doye bombo shi sunna menye wajibi de do ciden ka tasira munun tugu nyogonya wajibi alla nyini yode aka sunna la nyini te ko musahabu te de parce que ciden de ko qasu sawariban wa afulliha nyamari kandiro
uko lesili la ni ciden ko ayen nin toye abeto wajibi ni farda daga fonni della nana ka yelema ka bora ka bila sunnaka ciye nyamare ka ka toye de qasu sawaribi wa fulliha yoro dola ko qasu sawari wa wariqulha yoro dola ko donc bombo shi bilali e wajibi de farda de no mogo ba ka bombo shi diya haram ke bombo shi dilay kabare jungu tigide aye haramu de ke aye ala do seso majahabin nani mbebe nembaka ko bombo shi dile haramu ya niya ke duruya di duruya junubu soro majahabin nani mbe uma nyogon sosola imamuna malik ahmad ibn hanbal imamuna safai abu hanifa unani bebe nembaka bombo shi die haramu de sunnate de ko niya di fentilam niya belebe buma foda haramu iki bombo shi di awa don ke bawu ya yira yere hadisa wudoda mogo ba ka bombo shi te ye ela yere de comme masini be munun bolo nu be bo sogoma go bolo kate nu ye minye doro ba bola bombo shi ti ye ela yere de ko mogo bo chogore muso la degala de bombo shi te muso de la ni e fana ya ka te bo ela te ye yere de iba bola muso la degala de ye chiren ko lana Allahu almutasabbihina min ar-rijal bin nisa'i ciren ko ce munun boy muso bongo nyonya u dangalende do uko mogo bongo site ate yela ire de pew iye muso la degala de donc bombo shibilali wajibite bombo shidili haramu de kabaira junmu de do ciden kam man kutoro kana kashiful liha ciden tunye mogo ya kabombo shitun kacade akabombo shitun kacade hari hadisa min bena ko bombo shi be seka do tige kabwala hadisa sima saha ciden bolo ko fen katige bombo sila aka bilade hadisa sima saha ciden bolo ko bombo shi kaddi hadisa ma saha bolo hari fen katige bombo sila iba to a chobode tigelim min nana ko abdullah ibn umar de do kalamba ga munu nyali mami ya an ko ni makala bo ebi ka bombo shi ibadi aka to wode kanyi ko ya bolo ketede ko abdullah ibn umar tumba kete kanni min torabati iko e ko tede fembe tala eko abdallah ibn umar ba tege de fa ni to min tora ba tege abe tala yerewa aw yere de ba yere mina abdallah ibn umar ko na tara hijiro rugal umar ko ba tege kete na tege fara bongo sila ko to min tora aba tege me abdallah ibn umar yo ke hakirina juman kama aya ke istihadu de kama ni sebo to ma biala ni ala ko muhalliqina wa muqashirina muhalliqina urusakum wa muqashirina ni ala ko bedo alikaba dombu kundi dombu kun kofe ale nyana fo mo kele ikan nunun ke ni ye kundi o de kanye kundi de kanye ni kundi rakaba shi wore be min betige ba ni ba kofe wa bo ale fona ba fe ayayi nye kofula min fo ale ka kofula imbeke kofula in fana tese ga nyogon soro kunkolo la esre be sigi kunkolo beddi kasage ko be do kofe wa tanke ciden ka hadisa min be aleka istihadun telaje abdullah ibn umar tumbe bara min ke ka ciden ka hadisa sahle to aleka bara telaje o ya ale ire ka ire jijala bo ya fama akera ka taw miya bolala bo ya fama o ya ire ka ire jijai me ka ciden ka hadisa to ko afulliha waqirul liha wafirul liha ciden ka hadisa be aya bila ka chaya aya janya akana magala aya toye donc ciden ka hadisa be mogo were tate se kalaje abdullah ibn umar tay istihad o yere bombo sidilata abdullah ibn umar yere atunta ka bombo sitige wakati de comme ba ke chogome e matali murala ete hijrola dongo de bi tatige oni abdullah ibn umar tabe se ka kelenya harina leba tatige hijunu hiju al muradi rabate me wakati bete ka soro doni ke bawo mamina bolo ciden kata de be donc bomboshi kuma sahalinya minye abeto de pew magate kala foite tige ka bola fonni ya penya kala bede me ite foite tige ka bola ita dia dile haramu ya tibe islam sariya kuno don ke ba ko besiki bila fashi da bonda yerela umar ibn abdulaziz don dola alere tunye silamo kanyema abe silamo ko kiri tige unana kiri tige do tiga fe munu nana kiri tiga fe ako doma e ka shere joye akon ka shere karasai umar abdulaziz ko itogo aya togo fo
Umar ibn Abdurrahman ya tigi laje aya sura ka bombo shi abe do tige ka bola shi min fe ani faatu ni abadi ka boy Abdullah Umar ibn Abdurrahman ya laja ko he eye to min fo kara e to to de ko bombo shi dila nti ka sere amina e to de ko bombo shi dila ne ti ka sere amina o yira ma bombo shi dide aye do de tige ka bo bombo shi la ka ewa ika dawolo in korote shi min be ko tige Umar ibn Abdurrahman yo ye dura ko e to de bombo shi dila nti ka sere amina ewa imamu na Maliki bolo ani fakatu shini min fule ninye dawolo koro Maliki ko ni yen nindi ye bombo shi di iye bombo si dila tanke bombo si tun ka gele Maliki nunun bolo donc mo ko famu nu ko bombo si di bila ye sunna ye akoro de suden ka sunna na ka tabolo min tugu nyogo ye wajibi akoro yo ode adili ye haramu ye islamiya sarala majabi nani be benala hadisa be nanola hari hadisa munun nana ko de ko tige ka bola hadisa sahale wonte bombo si be toyde pew cewu kam de be ya buna umma la taghud billahi wala birashi haruna kombali makede ikani minanim bomboshi ikani minanim kunshige har qur'ana bomboshi bila de ba kono tumami mam lamnin sinkite ayenni ayat tawsira duwal bayanu kono ako kisira ni khaisara ako sheba munun yen nunun dayele ko ke silama jamana wuye ko kanna folota kanna fakati kado silamiya la ko bomboshi dila kelen tula kidan ka shebo bomboshi dila kelen te kidan ka sheba wala radiyallahu anhu warda uye jinya marani ciden batolide donc bombo shidi haramo fashiya awa abe min ka juguna be kana fo nunun bi ce jugu yade mene nunun bi la nogode e min tumbe ciden ya ciden tum nyeda tum kanye katte me jinya hada madembe ka kana kashifu lihiya aka bombo shi tun kacare ciden ka bombo shi kacha anyeda ke kanye katte me beka ni ko nogodo ciden ye de mo nogole sa bombo simarale ni ko nogode do ciden de mo nogole Suleiman ureli de la ka nin fo ka dersula akomunu ben nin fo ko nogode do akuni alama farika ni be kuma en kordo be seki la bo silami akon iye ciden de ke mo nogole ye sa ciden ye mimara kasifu leya ciden de nogoy donc hada mo denki jantu wirela donc bombo si de ye ciden ka tabolo ye sunna de atoli ye wajibi de adili haram na manirondo tebo ko ambe tallaba mina almami dobe ko mugani wolon fulana ani donjuma mugani konontona ko be konotu janya o yala ne segana be se ka bo Ubaydi Jabiri don ke bawdo Saudiya uya nyininka almamu munu be konotu janya anu be kudutu kala kam ewa ka ke komi donkili ka ke komi tijwidi ko be chogodi ako almami be konotu janya ka kala o kala chogola ama fo mo worede ko ale ka salla ka sokono o kay o ale bo fe kateme ka sallu wal mutu suko ko fe almami be kunutu janya anu nu be ye kunutu damina ubake komi be qur'ana kalana ko kanna ja chogo ya dola ako ale ka salla ka sokono o kadi ale kateme ka salamu boy ka bo katanire foitika na kadi ni joli fana digirila ibe se ka shiki hari nema bo sallila ibe se ka shiki kama kono na ka salamu be salamu bila nofe men ni haju bila ube deguna afara nyoya ngania iki kata yake afara nyoya ngania iki ka salamu kay kata maju bunu jabal cedo stara salli maju fe maju be safo salli maju ye kabaru ke fatiha tilala dron maju ye suratul baqarata ceyni haju tigide ayado maju ye baqarata chogomi ninte birisisa aye maju fara nyoya ngania ka maju fara nyoya ka kasalli dafana yire atara utara fo chidenya do ko ni nyamuna faqiye be sallim ngo ko fe ka bo sallila kalmami to utara ko la she chidema chidenya muwaju wole cheyin nana chidenya cheyin ninka ako ko kira chogodi akunne haju tigide
nana aye salli damina ndon na nofe aye bagara damina ne ya do bagara damina na chogomi ninte birisisa haju tigi de ne fana nya fara nyu ngona ngani nyinga salli da fana yere ntara ciiden ko majo akera chogode majo fana yafo ciiden ko fatano anta ya muaz ko majo be mo de fitina wa ebe mo de fitina ka dina lawa ne be safo salli te sika sabbi isma rabbikal ala wa samsu wad duha wal layli jayaghsha te sika nunun kala safula afatano anta ya muaz te sika nunun kala hala te ka hadisul ghashi te sika nunun kala be tabagara deta cide mace jalagi ama ce jalagi ayen madu je jalagi tanka ye salli janya donc kunutu da nu fana ya janya u janya sugula na kadiye ishigi ni joli toro ishigi na kadiye ra fara nyogo nyanga niya ikasalamu bila ikatanire ko mo min te salli atesu o jakatil fitri be boa تمام عبد الله بن عمر کو فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر شاء من تمر أو شاء من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين أقول زكاة الفطر أبي هورو كأبي جونكا أبي تشيك أبي مسوكا أبي دمسني كأبي مكربك مسلمون من المسلمين سلامون مغمن تسلا تس mame tiga kol banni yoro ube dumuni munin tobi banni yoro la ko du obe chokodi bonna ya soro banni kera munum bolo ulu de ye dumuni tobi mogo ye puru ka dun ko du o ye haramu ye ikano du de hadisa sahalen be Jarir ibn Abdullah al-Bajali hadisa be kunna na'uddu al-istima' ila ahli al-mayt wa sana'ati at-ta'ami minan niyahat ako ciden ka sebabbe antum bajjate mina ni banni kora yoromi mogo ka fara nyogon kai dumuni ka tobi ciden ye kasin mi haramu ya sula ciden ka sebo golonin dumuni tuwini obede kelenya haramula ka duye ko ciden ka sebo bolo haramula no de kelenya haramudo atebe me na ya soro banni kera yoromi ciden ye sunna min fo sigi nyogo de dumuni tobi kata tuma isnauli ali jafar ta'ama innahu qad atahum amru yashghaluhum an sunni ta'am ako jafara kan mogo sigi nyogoma ako ay dumuni tobe akata di jafara kan mogo ma ko do nani ma min bo sugla ka bo dumuni tobe ma ni sigi nyogode nana ni dumuni ye banni kera yoromi u yere ya hadu banni kera munum bolo ya hadu atotora ni o ye mogo min sore nu ya di ma be se ko an ube sigi nyogo nana dumuni munduma de u yere de yi wole dumuni kacha ikana faruka aka daga ka dun men ni ulu de ye dumuni tobe mogo ya haram yare ko do kanodo o tebbe islamiyya sharia me ka kuma famu anye ninfoya sinya jore ibado ante hari sungaro na dai ninfoya ko Allah da debe ambolo ko ni banni kera yoro mi misiu debe fagay ni sanga sigi min fulen ni nya foya sinya jore ni banni kera yoro mi kata fara nyogon kay sanga sigi be misiu be faga dumunu be tobi haramu do silamiya sariyala o hadisa do photo fulen ni Jarir ibn Abdullah Bajali ka hadisa ciden ka seba be ko haramu don ke bawo ko na ya soro abake kasumin fatura ayen na furu munun to akofe abake ko de tobi ko du aba drome kelenta le bolo bo ne banni kera abe wori min takatan nausa obe bo aleka wori tode undera misi munun be faga
aleka misi abe bo aleka misi marale undela ube abe wori ta aleka wori dira kata misi usa ube malo munumbe tobi a wori be ta min banna ka wori dira kata mar aya abake ka ciede duye walli na folo cie abako kode du men na ya soro mo wori de ya boka de awma nin ko ne suya kan na folo mo kana shama de fe mo fe na ba ke sanga sigila dumuni ba tobi ne ya finance e fana ye mo deme bidiala eye min ken ninye iye mo deme bidia ni haramu keli de la ite foy soro ni junubute donc anya fo chogomi ni mo abana aye demba ya min to abe fanta aye muso to fanta waye fanta ude e be se ka wori min takata duma ku yere deme na ta o duma bashi tola me ka wori bo ko fara nyogon ka ke misi sani ba ewa ba sani saka sai ko du ko sanga sigi oye haramu mogo bo dumuni du ye haramu du ate be islamiya sariyala ko nin kuma sabate haramu be hari ni derila wute jinya yere ne yere ye mogo do lamme arajola di delila ko yere tede hakilimaw sigira nin ko sugula ko lu tarabani yoro dola ko ewa hari suka ko mabba mogo bora sutura yoro la hari jama be mana kasigi ko uye dumunu bake kabo ko dutiki ko ninye munye ayita no nunu nyesa ata to ko fana ka ba ako dusu dutigi yenin fo ako cinya be dutigi bora ko pasiga dusu cinya nawo mugo ka so ba bolo ale ba ka so ka ale ba hamina fenna aw be dumuni ko la ako banni yoro la jamana ina ko numa nunu laje kanin ko sugu go kola abe ko min ni banni kera hamite mugo la ni dumunite dumuni ko awa ni ka mugo banna sisa iba banna ifa banna banni nyere hamiti la de dépasser min be ke sanga sigila o yere de hammi be ela abi nyina iba suko abi nyina ifa suko dépasser fonctionnaire do ko ale ba banna ako lada min fule ni na ba jamana en kuna ko doni ko kanka kuma ni na kabila ako ale ba banne atara jurudeta ka sanga sigike ako sanga sigi banne aya ka titiri fonse tere kele min tumba bolo ako ale ya ka titiri de bon kadi koksero ma ku ka tere infera ka se ka jurusara iba tilalila ire kan na fole tunye tere min bira la na jonna do akono o fana taro sanga sigi la ibeto fere de ka jurusara ni nye heraya har ni dina kote jiya ko ira degum min be hada madon kabbi ala ire de ba dando ni banni ire tere velo ika su yere joroti kade ibe dépasser munun ke munyini chogo ku fara nyon ko yere de jorobila alaka klimande de manu du be bila ne yere ya dowye ayere kanyana maya atumba yere furake abe jurudeta akan balman fana be na folo tigi me alaba ateri lankaw na sugula ateri lankaw ye munu nya beta wulu de fe ewa worona si de be mbolo nima wa fuladi worona si de be mbolo nima wa saba jurudonna ne yere baro tumbe ni la haladela fo kata fatu me afatura ya fatulu fo antara ne yere ye misi tura duru nyode sirilen soro aso bambolo tura duru nyode sirilen soro nyire bado fana sara jurubala atumba yere furake akawurna si tumba dafa ateru ni adomba nyuma munon abe jurude munula kerefe e wala nana yire na banne fana furuja banno ba ka ciyetila dewnyen wole kulu fa afatura jurubala denke korba yen wole ko ale ko jurmani tun ka juru ka bonna folola ko dewn to ko ay jurute bolu kan na folol ma nyona ka ba ko ngot ubebe wa telefoni bila paralela abila micro la ubebe wa ala ma ka garjage do abolo ngot ta te folo de na folo taw bolo de tanke ka juru ta la ka juru de be sara folo ni juru sarala ka fento de atai ni juru masara ka fento ala ma garjage do abo ala ko ka juru de ka sarafo iman ninye misu beta faga ani juru sara ninye mu nyogonde be suguye nyogondo go sumu sugu jumaye nonunye
dɔw fana haro dan ye duwa wari min fɔ mɔgɔ bɛ se ka bana fo ka taa fatu e ma ordonnance e ma awa 10,000 nati a ye nin di karisa ma ko ne k'a ka fara ka ordonnance kan o bɛ 10,000 filɛ a ye nin dɔ sogo ni see la a ka to ka toba ye a man kɛnɛ a tɛ se ka dumuni bɛ tobi dumuni bɛ dun o tɛ kɛ dɛ mais ni sara minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ yan n ye 40,000 ci n ye 50,000 k'u cɛ siri o la mais min ye sobɛ ko ye a b'aw saraya o la o de filɛ kan sɔrɔ nin awa mɔgɔw k'u janto nin yɔrɔ la ko n'a y'a sɔrɔ nin ye haramu ye ko an ka laada an ka burusu la ko caman bɛ a bɛɛ bɛ haramu de la dɛ sanga fo kɔni tile 3 tile 7 ka taa sigi a bɛ dumuni tobi su ka mɔgɔw bɛ dumuni tobi a b'a dun a ye haramu de dun ciden ka seba bɛɛ de bɛn n'o kan